keso la ka koro nyina yira mame ubeta ojabi nyina anka kaseti korola ko do be antoka ante toka sage wuluka andella kan ninjabi nyini kalimi posera andella kan ninjabi uka nyini ka cia tigima ko tigi ka ɲininkali fulana ko a ko ni eni bidiya mɔgɔw bɛ jɛna u ka kɔɲɔw don ka denkundiw la ka taa faru ka k'u dɛmɛ u ka bidiya la k'o bɛ cogo di bidiyaw tɛ daraja kelen na dɔɔnikɛbaaw bolo bidiyaw daraja kelen tɛ bidiya dɔw bɛ bidiyatu mukaffira bidiya dɔw bɛ bidiyatu khayru mukaffira bidiya dɔw bɛ khayru mukaffira bidiya dɔw bɛ a bɛ kafiriya k'i ba labɔ silamɛya kɔnɔ bidiyaw dɔw bɛ olu tɛ labɔ silamɛya kɔnɔ i ye fasiri de kayira junuw b'i kan na bon n'a y'a sɔrɔ a ka tigi ka bidiya tɛ bidiya min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ a bɛ lajɛli de kɛ n'a ka sigiɲɔgɔn dɔ ni n tora ka taa a ka kow la a bɛ kɛ sababu ye an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na n bɛ se k'a wele ka na sunna ma ka bilasira ka kɔnɔnajɛ k'a ye ni n taara ka kɔɲɔ min na ni n ye bidiya min ye n bɛ se ka kuma a la ni n kumara a la bidiya min bɛ a b'a bila u bɛ hali n'a ma bila dɔw bɛ bɔ bidiya in fanga na a ka denkundi min ni n taara ye ni n ye bidiya min sɔrɔ n bɛ se ka kuma a la nin tɛ bɛn silamɛya sa ni n ye bidiya ye ni n kumara la a b'a bila u bɛ ni n kumara la hali n'a ma bila dɔw bɛ bɔ bidiya in fanga la a bolo n'i bɛ nin dɔn mɔgɔ min na a bɛ daga i ka taa a ka yɔrɔw la a ka denkundiw ni kɔɲɔ min b'a bolo ko min b'a bolo a bɛ daga e ka taa ye parce que i ka taali silamɛya masalaha b'a la mais ni e yɛrɛ y'a dɔn karisa ni n taara a ka yɔrɔw la a bɛ n wele ka taa yɔrɔ min ni n taara ala sɔsɔw de bɛ bidiyaw de bɛ bidiya minnu ni ala sɔsɔ minnu fana bɛ ne tɛ se ka kuma o la n tɛ se ka kuma ala yɛrɛ k'a bilasira ou bien ni hari ni y'a bilasira tɛ foyi ɲa donc a tɛ daga i ka taa fara ka wala sɔsɔ yɔrɔ la a tɛ daga i ka taa fara ka o bidiya yɔrɔ la ko fitina bonyana fo mɔgɔw dɔw bɛ turabu daw ko b'o dambe ka taa nabila Idrisa ma bon hadisa dɔ de nana i y'a dɔn mɔgɔw dɔ bɛ ala yɛrɛ ko kuranna kɔnɔ wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha al-fitna wa ibtigha ta'wili tuma min suratu ala imran ala ko le kuranna jigi ayaw dɔ bɛ kuranna la muhakkam olu aya labɛnnenw dɔ don kɔrɔ dɔnnen don kɔrɔ jɛlen don mɔgɔ si tɛ se ka profiter ko i bɛ kɔrɔ wɛrɛ ɲini u la mais a ko ayaw dɔ bɛ mutasabihaw de don bon u nana ko min kama o bɛ se ka o kɔrɔ yira mais o bɛ se ka kɔ wɛrɛ yira mutasabihaw de don bon ala ko mɔgɔ minnu ni jɛngɛ b'u dusukun kɔnɔ o aya sugu u bɛ olu de ɲini pour ka fitina cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ k'u bɛ kɔrɔ ɲini u la o de y'a to an kan b'a to ka hadisa dɔ bɛ a ko ciden ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ ni mutasabihaw dɔn ni hakilina jugu bɛ se ka profiter n'u ye a ka hakilina jugu la ou bien n'i ye hadisa ye mutasabiha dɔn hakilina jugutigiw bɛ se ka profiter o la u ka hakilina jugu la an b'a su ka hasira ko ciden ko n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ayatu mutasabi a bɛ tugulu de ko kuranna kɔnɔ ka to k'u fɔ ka wajulu kɛ n'u ye hadisa mutasabihaw a bɛ to ka wulu de ta k'u tɔmɔ k'o fɔ k'u cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko ala ye fitina mɔgɔ min fɔ o dɔn i yɛrɛ kɔlɔsi ma fitina mɔgɔ min ko fɔra kuranna kɔnɔ o tigi ye o de ye i yɛrɛ kɔlɔsi a ma bon hadisa dɔ de nana a bɛ kitabu tawhidi kɔnɔ Mahamadu ibn Wahab b'a dɔn ko ciden ko ni mɔgɔ min ye terrain da ni terrain in bɛ na nabi ɲuman dɔw ka bɛn ko Idrisa
ni tere min be na o tere ma fajaka mais don ke ba ko ni hadisa min fule ni ala ni nabi imam ko idrisa ko ale tumbe tere min ci o tere chogo ya ma fo moye jang ko na fo ko turabu de do ha o tere chogo ya ma fo moye e be se ka do chogo di ko turabu danna ka turabu de ye o nabi imam ka tere ni o tere chogo ya ma fo o nabi imam tumbe tere sugu minti o chogo ya ma fo iye janko ena fo ko turabu yo ode ko idrisa ye turabu ke kana nabiyu ya quttu qatta faman wafaqa qattahu fajaka akon nabi nyuma do tumbe terenci ni mo min ka terembe no terema odo mo on nabi nyuma tumbe tereminci tere jumando o ma fuye o ma do janko na fo ko ye turabu ye kele fulana o tunye nabi nyuma de wa hawbe ci alema idrisa tumbe nabi nyuma la ko nabi nyuma de wa hawbe ci alema ete nyal nabi nyuma ye eni o tere mbe se ka be chokodi ete nabi nyuma ye ale tunye nabi nyuma de ete nabi nyuma ye e ka tere mbe se ka bo tere ma chokodi donc ni hadisa ye sugu hade haklina jugo beta dilo ola ko u beta turabuda dilo ola minye ewa turabuda ye minye ewa alkuhani kolona filinaye nimbe alqiraatu fil kafi komi suru min nyinin kara munum be hada madon ka ewa tege fara laje nunum be de togoye ko indi a ilmul ghaib nunum be de togoye ko ka khaybu doni wore kata ima ala fana ko qur'ana kun qul la man fis samawati wal ard al ghaiba illa allah dan fen site sanka bawdon fana dunga ko do fulada na be ko dogolendo ni alate ewa nimbe galon tigela turabu danawo akorona filinawo min ko be lajeli ke ni ewa bolo farade o min be lajeli ke ni korosu de o min ko de be kalawade ke o ube be dasu fe ni nye o ni be galon tegela ni shetane abu iblis ni shetane awa ciden ko fana lesa minna man takahana aw tukuhina lahu akum mo be kolonde filite silama yede ube ni ko yi so be ta corona filino fe ube kolon filiye ite silama yede corona filate silama ye turabu dana te silama ye ni be ta segra be turabu da be kolon filiye te silama ciden ko sallallahu alaihi wasallam man ataka hina warafa lam tuqbalu lahu salatu rabbaina yawma ako kolon filina ube lajeli kala sugu ni e tara fede ayon ni fo ima dala ira ko ka salli temina tile dinani harisana chogo dola mani ataka hina warafa fasaddahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammad akonu mugo minna na kolona filina fe ube lajeli kala aye ka kol laje aye mi fo ko cinyaro a ciden ko qur'ana min jigina ciden kai kafira noye e kafira nani qur'ana e bora islamiya kono pew o e timmin be jamana de un trompe an ka jamana kono ni mugo min koni jogo kanyi ube kera nyuman kala e dro ni e sara dro be se ka edward janna kono te kana salli yere kana ke mugo te su yere to mushriki dafale yere ke kafiri yere ke dole minna yere me jamana ko ni kono ko akera fonnan sire de ba yemu go financer kan ewa mugo la hinawa ayi bolo yar janna denge wayin masiba bele bade laina sarakita la yahbatanna amaluka ana ko ciden yere mana ka ciden ya akwai ni ka ciden ya fulede ni yo fulana farane ala kan bi ka bara beciya tuma me lay nabi nyuma muga ani duro ayulu de ko fo qur'ana kuno kutanu utanunen ko gala ko law asraku la habita anhum ma kanu ya'maluna akon nim nabi nyuma munu fule ni ne ala yutam nin nunun tunye fulana farane ala kan bu ka bara beciya boka bara beciya abdullah ibn judan fonno shiri do tumbe makka jahiliya la kafiriya tide fanada o yasoro tide macide fonno shiri do wakati ni mugo tara alimurala makka fokata alimuro kala besagi ale de be jona be ana fakati abdullah ibn judan hiju ni mugo tara hiju la wakati ale ka tilela hiju kala be jona be kan na fakati na ka fenye fokata usagi tanke fonnan siri tundo me kafiri de do asara kafiri aka
afatulen ko wamba aishatu ko cide ma ko abdullahi bin judu'an ako fonnan shiriye bada tundo jahiliya la yala ka fonnan shiriya ba nafa ba ciden kolla ako ay fonnan shirka ta nafa lam yaqulu min ad-dahri allahumma aghfir li dhunubi allahumma aghfir li qatayai ako lam yaqulu min ad-dahri allahumma aghfir li qatayai yawm ad-din ako hari donkele amma dele ka fo ko ala nka junubu yafa saka kunu do mana malli maniya sila matte mu'mini te ayen nyuma ya ka ta nafa donc hada maden kanate ko ebe nyuma ya ka be financement ni feunke o be sinji tugu ke o be bange baka batola ni feundo o kana mugo mina tanke mugo de nima nin tauhidi de si passe mai mugo man nin tauhidi soro ikanyana maya kono ibe bara la abonyana enya koro chogo abonyana dia benya koro chogo ibe bara fudela de fo o kammi maliye undu sukun kono ka fo tumbe financement ka tumbe nyuma ka da tumbe mo la da tumbe ninke o tese kam mo do arjanna parce que ciden ko sala dondo la ko doka wululike jama chela ka fo la yadkhulu jannata illa nafsun mu'mina mo shite do arjanna ni shite do arjanna ni te mu'mini ni shite do arjanna kono ni te mu'mini wa hada madin ku yere jijalli manay ni tawhid lama sani ka ikajiya yere be financer mais wallahi ni sara mushriki ya kar janna karima haramu man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar kidin da ya fu sallallahu alaihi wasallam akuni mugo sara aya soro fennin do ya fara alaka ibiro tasuma ko man mata la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna akon mugo fana sara ima foy fara alaka ni junubu ba sera alama ibedo arjanna kono imma alana ya fi man tawhidi sababu ina ta arjanna direct imma ina ta jahannaba ni ka junubu ba hakke janana ka boyla tawhidi ni la bo jahannaba kono ni la ta arjanna min shirku la ina shirkta li habatanna amaluka inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha alakum mugo sara fulan ka foya ka ina seranne alama allah garante ya fi ma mi junubun min te fulan ka foya mbo ya fa mugo min ninja innahum man yushriku billahi faqad harama allah alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar alakum mugo ni fulana faranne alaka isara kar janna donni kerima haramu isigu yoro jannaba tasuma de jamana dew ay ñogo wele kata tawhid mo ko tawhid de faamu me corona fili naw turabu da naw ube drogu fere law ni dolo minani salli padu nuru sara jamana kono de ubu tintromen dondo ko jaako do ar janna ko ubu ko jaako tubi la hawla wala quwwata illa billah do de la ko de fo hari doni ko banyumante bidia karamo bado ko ewa malika karamo wa ko kana da kafira mare ko ni hari niye le kasanka ka watan do mo be sallaka ko mo kana da kafira mare ko ute sallaka hari le ya ko ni hari le kasanka malika karamona kali mamu ba ka watan kuru ka do atega be sallaka sunna karamo yerete tanto beye jamana jogodo jamana ko ni jamana den ko ni iye ni nafulu ni jiyata ka di uluma ba ayi tilalula mun har kafiru yu sago sorola ku bena nu nege ni jiyanne ma munu ni wori munu no o de jamana dembe hakilitiya hada maden ka dina ka boy makatte be fembe ka ala de ka bo iduskun kono katte me fembe ka hada maden lagara ka boy iduskun kono katte me fembe ka men ni jiyan antoro nu ni jiyan na faunu nu te foye fo hada maden ka limana de nyine ka nyana maya ka kasaka alayhi salam ko muso de lawdo nana ko muso kana ta kaburi jiara ko do ko ambaje tattara kaburi jiara ko be chogodi a cigin ma ciya fo odi aton ko delilaw nunun ka fahamu de ala fahamu salafu salih aisha ta mata bo kaburu la de aisha tu ye cide nyinen kade
nin temena ni kaburu doye nkanka mufo ciden ye kaburu jiyara do fo ay muso kaburu sodo itemeto ibeta sira do be bol kaburu sodo kerefe itemete bora kaburu so kerefe ay seta yode ni kanka mufo ngani ay setu wurila kama ko kata kaburu jiyara wote ko kelen yede ay setu mata kaburu jiyara atemeto de do o ciden ka hadisa de nana la jairatul qubur ciden ko lay muso danga muso min beta kaburu jiyara ni hadisa shawul silabun temiya ko hasanu hadisu hasanu do lana allah jairatul qubur muso min beta kaburu jiyara idangalendo me shagal bani bolo ale be ni hadisa de me hadisa wurebe lana allah jawaratul qubur musom min be takaburu jara dangalendo ni sahalendo be boro albani ni hadisa sa ni shegun tara sheikh albani tara yuro jumanni hadisa la akon muso kana takaburu jara ka chaya ko jawarati ko shigati mubalagha de do ko muso kana kaburu jara ka chaya de ni tara wati kelen kelen basitala me doni ko to maso ni rema ko jawarati arabu kanna abena siqati mubaligha la min nisiba dedo akoro de akanake ko aw ma ya aya kono o ma rabbuka bi jallani lil abid siqati mubaligha do me dumbe se ka tawsir ko ala be tonya like na take ko sobede anana siqati mubaligha dala na akoro de ala te tonya like few parce que nana ala yore kono ala ko mo si tono miskhara jara donc jawarati min fora hadisa yu fanana nisiba de do akoro be akanake pew donc ko ka kuma sahale a haramu yalen do muso kata kaburu jiyara ni hadisa nunun koso muso te takaburu jiyara har tumami imamuna bukhari aye bonda do janaja kola akoy jawuji udi atli janazatu wa hatamala hayrizal ala anaqihim su ko ayake cewde ka koye atiya ka hadisa be akon nuhuna an itibaili janais ko cide nya ambali an kana tugu su ko kata kaburu la de min be hadisa kuno lamu yajimu alaina wayi idiraju de atiya yere de yodo ko mi ama gele yanka atiya yere de yodo ciden ka kuma toye ciden ka kuma yedere kubali ukanata janajala mana a haramulen du muso ka tugu su ko kuibeta kaburu sola a haramulen do muso kata kaburu jiyara ninde kuma sahalenye odi ato har shaykhun nunu ewa ulama ahli sunna wal jamaa ni yuka kitabul ladde nu ye ewa hiju kuma ufo ubafo har ni muso munun tara madina baghiya nunu ani hudi nunu ni muso minni kadina famu kiden na kashe go kaburu baghiya nunu hudi nunu e kana tsenu yoro nunu ma itake ewa ika jatigela rubi misiri kono ibe se ka salli munu ni bato munu kai kake me kana takaburu nunun jara muso te takaburu jara ode kuma sahalenye kori ke be se ka muso bila ka barake wa na te bo kenema so kono min dafalendo che muso koni tayire ka so kono bara woni deunde laddo me minye bara ye ni darura mana ika so kono na bara wute bara munun be dilo so kono na wala ni che ka laddole na ni deun ka laddole lesiri la ulube muso ka me ni abora la kwa ka bara wereke o buyutuhunna khairul lahunna musoka ka sokona ka okipena ka cheka sokono bara we anya dew muso kala dayo o de salafu tilela chiden tilela me bolola bara ni bara we musoka ke sokono doni ke ba ko akaka ka sokono akaboka bara ke o darura de benanai ni ayasoro muso mota bolo mimbe jona ka wajibi we abese ka bara ke abese ka bara ke pour abe fen soro chogo me ka balo kele bo ni darura nana aka bara ke farkolo sutura dafalen kono nana aka soro farkolo yoro bebe sutura na be bara nke kele fulana
bara in kana ke ko ani wali cew be nyagami nyogona bara kana ke ko ani wali cew be nyagami nyogona bara kana ke fana ko wali cew be duwa kai ka so kona no be lonkolo nya bara in kana ko bara suguye bara in kana ke o bara suguye bara minani cew be nyagambi o be ni cew be lonkolo nya bara in kana ke fana na be hataki tamala abe bara minna so kona be hataka kata mina undo ta kofe katama ke niani jumra mi to nyogon fe bara in kana ko fana hari ni bara do ni tama bala na be tama ni jumra mi de beta akelente se katama donc don kama ko ni nunu sabatira abe se ka bara ke na ya suru ette sa korode iya bila so kono na yere ka bara do ke so kono na la asutora lendo e bara min do fana ani muso de bake ani cheta ke basita la ne ya wurdo dama darwa nana basita la kake ka so kono ne abake bara sugu min do fana ka soro bara indilo lembe ani muso ni nyogon che sentala ko bese ka be mo ka sogo korofo bete sogo korofo bagate be sogo korofo te koye na be kalante ewa pichi de nyi mi ufanye sogo kola akuni mo mi shigora iye nyumande ye alaftanu obora ala defe mo minti hasiria iba baro boy mi akuni mo mi shigora sufe ye ko jugu de ye kana ula kale mo yede ni bori yere kalama i shigora minna yi jatige sirana kiden ko ikawule ka tuke inuman na daji tebo ikatanga nyini alafe alaki tanga shetane toroma akitanga sogo jugu infana toroma sinya saba tuke numa na sinya saba ikadwa oke alaki tanga kabo shetane toroma ani sogo jugu iye sogo jugu inye shigola kito kinin keredeka ni yidwa ununu fo iyele makada inuman kerenka ni sogo jugu nye kito numan kerendeka iwule ya idwa ununu fo ni beda ida kinin kereka kana baro bomu washiati toro shide nyam bila sirani ode shiku kola bo ko dawa sugu do be abe yoro do la mo be bo kare kono uni chrétien be de ba uni fe unke abe salafu ka dawa kono ba bo na ya soro mo munu bo dawa sugu ke doni sabati le mu bono nu be chrétien de wale ni doni sabati le mu tugo bono parce que udu ila sabili rabbika bil hikmati wa qul hadhihi sabili adu ila allah ala basira ana wa man tabani dawa sarati fulo dusukun ka kalasi fulanna aka soro doni bi bolo na ya soro munu ni kercew be deva ke doni sabatile mu bolo qur'ana ni sunna nu be se ka deva ke ka krejon ka galon yira bela ka yirula be galon de ko be fili de ko be kafiriya de ka u be se ka silamiya fone anye nyuma ye mo ye bashitala dawa de do ni dawa min boka bashitala men na ya soro doni ma bonya doni ke ba ko mo be kana ayire bila deva la bete deva ke bagay ini kerece chewo ini bidia mo chewo deva ke bagate beyede warashiguna fil ilmi parce que ni eni kerece ye deva ke sisa doni sabal tilenti bolo a seri la kila jo imase ka kuma abolo o be ke fitina bele bade parce que be mo wuyu woya chaman de fili ko para kerece uka o be ke fitina bele bade et puis islami alla malo yalite bala dina la malo yalite bala wodi yato mo kani yire bila ko sugula ni doni sabatilenti bolo qur'ana ni sunna la ani sarafu kata bolo la ni yire yado ni pesa kuma mbese ka deba ke mbu la malo ya ko kagalo nyira bela ko kafili bantaira bela kasilamiya nyuma fo kasilamiya tinya yire fo mo wiye kado mo duskun kono ni mo min nyado pesa ni na basi tala ikake abini kercheche wal bini bida mo chewo bede te deba ke bagay ambe min fo yode subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta